أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani wolonfula shahrul muharram min hijra sankalo folo bisunye watani kelenai miladi nasaro kajate ba fulani mugani duru sankalo wolonfulanna bisunye o woronai ambe dawda bugu masjid raja wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا فجأ عن قلوبهم إلى آخر الآية. ni aya munun fulenni nye derisu temene anye dokala aya nununna wakati yansoro aya nunun tawsiri konona la. wala tanfau safa'atu indahu ala ko yomal qiyama do ko surunyali don o ten nafalike ala fe illa limani ajina lahu fo mogo min ni ala jenana ye e ka surunyali denke e be se ka surunyali donke ni ote mogo si ka surunyali donte se ka fen nafa mbalmo ni surunyali don min fulen ni nye deresu temene anye do fala surunyali don qiyama keneka فأما الصفات التي تكون في الآخرة نوعان. سنيا لدوم بك قيامة كنك كالتي فلادرو يادو صفاءة المنفية بصفاءة المثبتة وبه ni صفاء من فلان نيني صفاءة منفية دي نيني ولا تنفع صفاءة عنده إلا لمن أذن له. ني صفاءة المنفية سرنيالي دون سوغو دوبي على يوغي قيامة كنكا مانا مشركيو كا دليل كمشركيو يه وبي كافرو وبي منافق يقوم بابا دليل تكي نونوني ube mushriku ube bato fem munum bato kafara alaka ko uluka ala deliwe la khara ka surnyani donc ye la khara o fanaye safatul manfiya o surnyani donc genendo o teke qiyama keneka o de fule ya ni ala ko la tanfahum safatu safiina onana aya wore kono ya ala ko la tanfahu safatu inda illa liman azina lahu. شفاء من بك قيامة كنك أنكو نونيا فلادو. النوع الأول صفاءة القاسة وهي التي تكون للرسول قاسة لا يشاركه فيها غيره من الخلق وهي أقسام. قيامة كصفاء من صفاءة مثبتة
o yere fana ye cogoya fula ye cogoya folo o kere kere nan cidenye sallallahu alaihi wasallam cogoya fulana cidenw b'o kɛ muminunw b'o kɛ mɔgɔ ɲumanw bɛ ko malikaw b'o kɛ cogoya folo surunyali don minnu kere kereya ni cidenye ani mɔgɔ si tɛ jɛ olu la a kelen pew de b'o o kɛ olu fɔlɔ ye juma ye awwaluha safaatul ujuma o fɔlɔ ye surunyali donba surunyali ban cide nkere kerani o ye mɔgɔ si t'o kɛ ni ciden tɛ o don de rasula ɲo kɔriya kɛ ka t'o de ma n'an bɛ taa adama fɛ a b'a fɔ ale tɛ se an bɛ taa nuha fɛ a b'a fɔ a tɛ se an bɛ taa ibrahima fɛ a b'a fɔ a tɛ se an bɛ taa musa fɛ a b'a fɔ a tɛ se an bɛ taa isa fɛ a b'a fɔ a tɛ se ciden de b'a kɛ sallallahu alaihi wasallam ni surunyali don kere kera ni ciden ni ɲɛfɔlɔ ye saniha safa'atu li ahli li jannati li dukhuli li janna fulana ciden bɛ ala deli arjanna denw ye ko ala k'u bila u ka don arjanna ni arjanna denw dana arjanna u b'a da sogolen sɔrɔ ciden de bɛ ala deli da ka yɛlɛ arjanna denw ka don arjanna ni safa'a fana min filɛ nin ye nin kɛra kɛra ni ciden de sallallahu alaihi wasallam nin ye filanan ye salisuha safa'atu rasul li ammihi abi talib sabana surunyali don minnu ni dalili minnu kɛra kɛra ni ciden ye ciden bɛ dalili min kɛ a binankɛ ye abu talib k'a fɔ kafiri dalili ka kɛ kafiri ye hari n'a ma bɔ jahanaba kɔnɔ a ka jahanaba jangakata ka fɛgɛya o kɛra kɛra ni abu talibi de ye o kɛra kɛra ni ciden fana de ye ni ciden b'o kɛ abu talibi abu talibi a ye ciden dɛmɛ nin tawhidi la kosɛbɛ mais ala ma kanda sara kafiriya kan ala ma kanda a sara kafira kan tuma min a tun bɛ saya bana la ciden yɛrɛ taara fɛ pour a ka seere kuma fula in fɔ dɔrɔn la ilaha illallah a k'o fɔ qiyama na huja sɔrɔ ni nin ye ka ala deli a ye mais a ma fɔ a sara ka kafiriya kan abbasu ye ciden ɲininka risa sahalen dɔ la a ko abu talibi ye jɔli min k'i ye o k'i dɛmɛli min kɛ a ye fɛn nafa ma wa a ko a ye fɛn nafa ma abu talibi a ko yawmal qiyama do a ka jahannaba so tɔgɔ de dahada ye ciden ko ni ale ka dɛmɛli tun tɛ tawhidi dɛmɛli tun tɛ a tun bɛ kɛ fi darkil asfali minan nar a ko a tun bɛ kɛ jahannaba den bɛ duguma de mais a y'ale dɛmɛli min kɛ qiyama ale bɛ ala deli ala ka jahannaba so fɛgɛya a ko a bɛ don jahannaba so ale ka jahannaba so tɔgɔ de dahada ye a samaralama fula de don a siyɛn fula b'a kɔnɔ mais a kunkolo senbe b'a kɛ ka wuli sanfɛ kalaya in bolo donc ciden n kɛra kɛra ni nin ye a bɛ delili kɛ a binankɛ ye a y'a ka defali ni tawhidi dɛmɛli min kɛ ala k'a ka jangakata fɛgɛya a tɛ bɔ tasuma kɔnɔ dɛ mais ciden bɛ ala deli a ye ala k'a ka jangakata fɛgɛya nin kɛra kɛra ni ciden de ye ewa kafiri fana ka delili kɛ ye ka jahannaba so ka fɛgɛya o kɛra kɛra ni abu talibi de nin de sabanan ye arabiha safa'atuhu fi dukhuli unas min ummatihi li jannati bighayri hisab surunyali don minnu kɛra kɛra ni ciden ye qiyama kɛnɛ kan ni ani mɔgɔ tɛ jɛ o la naani na ye de ciden bɛ dalili kɛ mɔgɔw dɔ ye a ka mantonw la ko ala k'u don arjanna kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma fɛsɛfɛsɛ ala b'o fana k'a ye nin ye naani na ye donc ni surunyali don naani min filɛ nin ye ciden kɛra kɛra ni ninnu ye ani mɔgɔ si tɛ jɛ ka ninnu kɛ a kelen pewu de bɛ ninnu kɛ ni naani annahu sani safa'atul amma surunyali don kalite fulana qiyama kene ka surunyali don min ye gorobali ye
وهي تكون للرسول ويشاركه فيها من شاء الله من الملائكة والنبيين والصالحين سورياني دون تشو يفلنا قيامة كريكا مني أمو بيجي وسورياني دون مغورو بفراتشيدن كأولا كألا دليني ويه أو ملكيو ولو بسورياني دون كملكيو بو سورياني دون كنبي نيمو باكي مغو نيمو باكي ubafo ni masafatu la amma ni makere kira ni ciden ben ninke malikaw bake nabiyuma bake mugonuma bake donc niñe safaatu al musbita wa hiya aqsam awwaluha safaatu li unas qad daghalu an-nar fi an yakhruju minha safaatu la amma surnyali domi ni be jendo be bake o fana ye tilayoro madamado de a folo ye munye mogo do be do jahannaba kono nu ka kabayra junubu ye nabi nyuma ni malikew ni mogo nyuma be ala deli ko ala kupo jahannaba kono katanu ya arjanna ni surunya di do bebe ninke mogo nyuma ba ke nabi nyuma ba ke asaniha fulanna safa'atu li unas قد استحقوا النار في الله يدخلوها ni safa min fulen ni surnyani do gorobali min fulen ni a cogo ya fulana mogo do be ulutun kanka do jannaba tasma kono nabi nyuma malikiyaw mogo nyuma ube ala deli ko ala nunun kanka do tasma kono de me kanu do tasma kono ya fa uma ni safa aminye ni gorobali ciden ni mogo woro be jennina salisu sabana صفاءة لأناس من أهل الإيمان قد استحقوا الجنة أن يجاد درجة ودرجات سبنا صفاء من يقرب لي مغود به أرجانا جوندو لمن جوندو به أرجانا kaka ukado arjanna kono nu donar arjanna kono ala beddeli ko ala ku ka daraja ko ro arjanna ibasrulu donar arjanna kono me ukabara wuyuda yoro dola nabi nyuma malikaw mo nyuma be ala deli ko ala ku ka daraja ko ro arjanna kono ninde sabana be jenyen ninye onambora ulula ni surujani domunu fulanyi saratu debula surutu safal folo iridallah anil masfu illahu puru sunyali donka kiye alaka je delili beke eminye aka soro ala ni sonjalen bi koro delili beke eminye aka soro ala ni sonjalen bi koro jenen bi koro mushrikitiye ولا يشفعون إلا إذا أذن الله للشافع أن يشفع ولا يشفعون إلا لمن ارتدى سنالي دمبغو تسرنالي دونك مغشيه فو على جنة من كرو نالا ما جن من كرو لو تسرنالي دون سنالي دونك أو تك من يفلوه يريد الله أن المسفوء له surunyali don sarati fulana surunyali don beke eminya kasuro ala jembi koro onana aya kono wala yasfauna illa liman irtada dolide teke mosiyefo ala jenna min koro asani fulana idnullahi lisafi an yasfa ala kaje emin be delili sarati fulana qiyama keneka emin be ala deli akasuro ala ye jendima akasura la jendima koy ka dalilike ni alama jendima ete se ka dalilike illa min badi an ya'jana Allah liman yasha wa yarda ala ko mosite se ka dalilike fo ala ka jen kofe ka jendima ka dalilike awa dalilike teke mo shiye fana illa liman yasha ويرضى
deli gete sika ke mo shiye fana fo ala ya kanu ka ke mo minye anini ala jena mo min ko wala mbalmo yawmal qiyamah do akad deliliye nonunde safaatul manfiya mushriku ta o genendo o de fule aya kono ya o ko fala ko hatayja fujja an qulubihim fonni jatige bora uddusukunna qalu ni jatige bora uddusukunna ba fo ma ja qala rabbukum benyo nyinenka awtigi alaye mufo qalu al haqqa ويرى بنيون جابي كوانتي على يتشنيا ديفو وهو العلي على ديم مسا كورتا لني الكبير على ديم مسا باي مو فلان ني توسير كلاوكو ما نفلا بالا ادوكم مالك ياو ما نني على يا كو هاو فو جبريل واي مالك يا بيبكري مغفلو من بيبوا يرى كلاما وبك جبريل على بوهو فو اي ni to bora nyogon kalama ube nyogon nyininka ala ye mu fo uba fo antige ala cinya de fo ni nye tawsiri folo do ko demire mbe sagi kata malika udema do ko ayi demire mbe sagi kata mushriku fanama parce que qaida do be uko ni demira ani mugo min ka kofo kasuru ko demira be sagi kata edema ko mushriku de ka kofora o ko fe nin nana fo ko la nyini be shika ke demira imbe shage kata mushriku fanama ni demira isagira kata mushriku ma obeke chogodi mana mushriku ni qiyama kene ka nu ya qiyama kene siranya fe unye nu jatigera tumami ni jawuli mbora uka hakilila donc ube nyogo nyininka ka fo antigi alaye mu fo donc ube nyogon jabi comme obena tawsir la bun kasir yerebu fula befo wala nando na ibn kasir akat tawsir la hatta ija fujja an qulubihim qalu ma ja qala rabbukum qalu al-haqq wa haja aida maqamu rafi'u fil ajamat akom min fana fule ni nye tuguni ni nye de joyoro koro tale minna kabbo وهو أنه تعالى وألم مسمن كرة لأنه إذا تكلم بالوحي نألقكم من الوحي فسمع أهل السماوات كلامه ورؤدوا من الحيبة حتى يلحقهم مثل القسي نألقكم من الوحي نسانكبا دونك ونوي ألقكم يمي وبيبسرا وجابتك ala ka bonya koso ube jabe tige ube kiri qalahu ibn mas'ud radiyallahu anhu wa khayruhu ibn mas'ud yanin fo ani ibn mas'ud tama koni ala kumanani wahawiye malikiya munum be sanfe jabe tige fo kiri bumina no boru yere kalama ube nyogo nyininka قال عدد من العلماء حتى إذا فجأ عن قلوبهم دونك بغجاتو دوكو كن آية لنين أي جال الفجو أنها فنجاتك بورا ودسكونا جاتك وقال غيرهم دونك باوروكو حتى إذا فجأ عن قلوبهم قالوا جليا عن قلوبهم مانا كابو ودسكونا كابو جو بو ودسكونكا ni jatige jera kabo dusukunka fa idza kana kadhalika sala ba'dhum ba'da ni ko kera nyin chogola ube nyugo nyinenka ma ja qala rabbukum aw tigi alaye mufo fa yukhbiru bi jalika hamalatu al-ars lil ladhina yulunhum wala la reshibe malikiya mununka malikiya munum ewa ngunembe ulula ulubo kuma yunfo uluye summa alladhina yulunhum وكفي منهم فنا غونم بي اولولا وفنا بي كما فو اولويه لمن تحتهم منهم بو كرو حتى ينتهي القبر الى اهل السماء الدنيا فكباريا بنا شي جيان سانكبا دونكوما نو جاتيغا بورو دسكون كونو دسكون جيرا كا جاتيغا بولا وبي نيغو نينكا
ko yimbe fo lare shibe munum bolo kuma be fo uluye munum be ulu duguma ulu bo o fo afuye munum be ulu fana duguma bo fo uluye fo kibariya benajiya sankaba malikawma ولهذا قال تعالى نند قصوا لكم مسامين كورتالينو قالوا الحق ملكاو بنيون كباريا قال يتشنادفو أي أخبروا بما قال من غير زيادة ولا نقصان على يمين فم ملكاو بو فنيونيه وتف دو فراكا وتفهم بوالا وهو العلي الكبير على دم مسكورتاليرن مسبي وقال آخرون بل معنى قوله تعالى حتى إذا فجأ عن قلوبهم يعني المشركين عند الاهتدار ويوم القيامة دوكو حتى إذا فجأ عن قلوبهم قدم ربي ساقية المشركو دما كو نمبو واتي تمامي نسايا حضرارما عن القيامة كنيو وبكي تشغمي إذا استيقظوا مما كانوا فيه من القفلة في الدنيا مشركون نو جورا قيامة كنكا جيا كنو وتنبين منا ورجات إليهم أقولهم يوم القيامة نوكا حكلوا شاقرا كنوما قيامة كنكا قالوا ماذا قال ربكم مشركوا يربين يغنينكا قوتك على يموفو فقيل لهم الحق وبافوا مشركوا aw tigi ala ye min fo ya tinyade do aw tigi ala ye min fo tinyade do wa ukhbiru bihi mimma kanu anhu lahina fi dunya ube mushriku kibariya usugulalen tunya usugulara kabo minna jiya kono ya ugo kibarano ye qiyama keneka wa qala abdurrahman ibn jayd ibn aslam abdurrahman ibn jayd ibn aslam ko hatta jafu ja an qulubihim يعني ما فيها من شك وني علىكو فنف أبورا مشركو دسكونا نمبورو دسكونا شكا من تنبو دسكون كنو قال فجاء الشيطان عن قلوبهم وفارقهم وأمانهم وما كانوا يدلهم فجاء الشيطان عن قلوبهم والشيطان بورو دسكون كنو وفارقهم ayo faranyogonya wa amanihum anun natamunun tumbula jiya kono wa ma kana yudilluhum anun tumbake kufili jiya kono ulu obedo bora mushriku dusukuna qalu uko maza qala rabbukum nimbekele mushriku ko awtigi alaye mufo qalu alhaqa ukantigi alaye chinyade fo wa huwa aliyul kabir قال وهاجا في بني آدم هاجا عند الموت أقروا حين لا ينفهم الإقرار عبد الرحمن بن زيد كو كوني آدم دونده كو ويري جورا كاتشيا وقتلا وقتمي كجو تشيالا وقتمي نيري جورا كجون كلا فوني تشيا نو اوتي نفا وغير غتار بن جرير القول الأولى mai bonzerir ya kuma following da suwantiya ka fodde miren be sagi katan malika udema bonzerir yo de suwantiya anna damira aidu ala al malaikat bonzerir ya kuma following da suwantiya ko damiren be sagi katan malika udema wa haja huwa al haqq alladhi la miryata fihi li sihhati al ahadith fihi wal athar ibn kasir ko ako min fulen ni ko de mire imbe sage katam malika udema ako de ye cinya min nisi katala hadisa sahalun musabatira ala wal asar ani kuma musabatira wal athar ani kuma musabatira la kabose bobolo wal nazkuru minha tarfan yadillu ala khairihi ako alebe do fo ula na ye munun fo ube ikanda kata unyugonoma عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعنا أبو هريرة ملك جكباما يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم أبا هريرة قال كتيدي قال كتنونا كسبك قال إذا قضى الله تعالى الأمر في السماء كتيدي كوني الله يقود الله تيجي سانكبلا ضربت الملائكة بأجنحتها قضآنا لقوله
malikaw bu ka kaman goshi goshi nyogona nubu yere majigi ala ka kumanya ka annahu silsilatu ala safwan uka kaman ka abe komi ni jologo niya sama faraka abe kamin fu fa idha fujiya an qulubihim ni jatige boru duskunna qalu maza qala rabbukum malikaw be nyogon nyinen ka wutige ala yemu fu qalu lilladhi qala al haqq uba fu antige ala min fu ayaci nyade fu wa huwa aliyul kabir ala de masa kortale ala de masabbai fa yasmu wa mustariqu samu nin kera jinna shaytane munun be yele kata sanfe la ka femme to purti kana ubennin kuma yimme wa mustariqu samu hakaja baduhu fawqa bad kiden kum ewa jinna shaytane munun be ta sanka ba kibar yau purti kana uben nyogon ka nin chogode la kata فيسمع الكلمة فيلقيها إلى من تحته نو يلنا نيوغون كاكتا سانفي نو يكما من بورتي كابو سانفي من بوفو سانفي نو يكما من مي نمبي عليه كرو أبي كما بلا كان أما ثم يلقيها لآخر إلى من تحته وكوفي من بو أفنا كرو أبي كما بلا كان أما hatta yulqiyaha ala lisani shahiri aw likahini donc kuma yena shetano ba di dinyo mati ni chogode la kajigi fo ubeta kuma imbila dabali kilay nenka ube fulele kilay nenka fa rubbama akacha adrakahu shihabu qabla an yulqiyaha akacha shetanin min be sanfe na ye sanfe la ka kibariya umme sana ka kuma info aduguma taima min ye dolo tasumalama bese ka soroka ajani وربما لغاها قبل أن يدركه أكتشفنا وقت دولا فنا ني دولو تاسمالا ما ينبي سامفلاي يسور وقت ما باسورا يكما إلا سيدوما تاما فيكجب معها 100 كذبة نو تعرفو وكما سامفلا كوتشيا كما كلمة فلنيني نو تعرفو دبالي كلاي وبا تعرفو فلاني كلاي أبيك غالون كمتيجي كفراكا فيقال أليس قد قال لنا يوما كجا وكجا كجا donc tinya kelen min fulen ni o fora mo men yo borani awa asrafe mo bo tinya kelen de minasade o ba fu yala amadele kan nin fo awnye nin doynye nin fo masina amadele ko fo ba nko o kera fayusaddaqu bitilka alkalimati allati sumi'at min as-samai awa nin kolon filina ni lajali kala fuleli kala ube nin dabali kala mogo bedde alela sisa nin kuma kele min purtira kabo sanfe ni aya fo benna sababu mogo bolo mogo be aleti atigani ode sisa ube nyina ka galo kemenko uba tinya tigani nin kuma kelende donc ni hadisa ka sabati ka sinsi ka fodde mirei kolla nyini ya malikawde من يفولي وان ابن عباس رضي الله عنه قال سمع عبد الله بن عباس ملك جيكبوا رضي الله عنهما ملك جيكبوا انا فاهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في النفر من اصحابه قدندولا كوتشيده كو اسيغلن تومبه اكاشيبو تشيلا جما كونوتو تشيلا اكاشيبولا فورميا بالنجم فاستنار دولو دو فيليلا dole yin filile doro annorola kamene faqala sallallahu alaihi wasallam alaka ciden ko alaka taruna kishi baka ma kuntum taquluna idza kana mislu haja fil jahiliyati ciden ani seba munu siladu nyininka bo ako jahili tilela nin nyugona kera aw tumba fo chogoti qalu kunna naqulu yuladu azimu aw yamutu azimu uko kanto jahilala nini nyogona kera dro amba fo mugo bado bangera ube mugo bado sara antum bodo fo jahila nini nyogona na kera fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaka ciden ko alaka tanuna kisibaka fa innaha la yurma biha li mauti ahadi wala li hayatihi
a ciden ko nin dolo te fili nin mogo si ka ɲanamali ye nin mogo si fatuli ye nin dolo in te fili nin mogo si ka ɲanamali ye walakin rabbuna mais an tigi ala tabaraka wa taala hera kacca korotalen do ida kada amura sabbaha hamlatul ars ni ala yo kodo latige malikiya munun n'u bɛ laaresi kɔrɔ laaresi bɛ malikiya munun kan olu bɛ ala subhanahu fo summa sabbaha ahlu samai alladhina yulunahum o ko bɛ sankaba min gunen bɛ olu la o dunkew fana bɛ subhanahu fo hatta yabluga tasbihu sama ad-dunya fo subhanahu fo in bɛna se diɲɛ sankaba in ma hatta yantahi al-khabaru côté ثم يستغفر أهل السماء الذين يولون حملة الأرض وكيف سانكبا دونك منو نورو غولين به ولا رشيد تابع ملك يوم أبونينكا فيقول الذين يولون حملة الأرض لحملة الأرض منو غولين به لا رشيد تابعهما وباف لا رشيد تابعويه ماذا قال ربكم أو تجي علي من فوق فيخبرونهم وذو كباريا ويخبر أهل كل سماء سماء ونين كيرا سانكبا دونك بي سانكبا من بي إكرو إبولو مغو كباريا وبولو ملكاو كباريا حتى ينتهي القبر إلى هذه السماء فوق كباريا بنا شيء نينجيا سانكبا يما وتقتف الجن سمعا أو الجن منهم يلا ينون ككتا سامفه ولوبه كمي ميني بروتي فيرمون وبدولو في الأولى فما جاءوا به على وجهه فهو حق نجنا شيطان نكما من جنا أنيكا كافو دبالي كلايني وبه كافو فلالي كلايني ني أيو فو ودي بكي تشيني تشيني كلن كلنوني ولكنهم مي ولوفلده يفرقون فيه ويجيدون مي شيطان ننفله هذا مرين شيطان ننفله دبل كلا فلل كلا يفرقون فيه وبكما ننو فرا تشيا فرا كبونيونا ويجيدون بدو فرا كفنا ولا برون كسر يعني ننوندو مانا أكو كدللا ديرلا درو من فورا كود دميرا بساقي كتام ملكي أو دما كود سالندو قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم قل ما مرفوية من يرزقكم من السماء والأرض جنبه من باو غرجاگه كابو سانفه جنبه من باو غرجاگه كابو دوغما ويره با فوكو على ددو parce que yere bodo ka fo garjale kala cité sankaba wolon fulala ni alate garjagale cité ke duguma mo cité danfen cité duguma na beseka mo garjage ni alate danfente uyere bodo ba fo alade do men ni hari ni uyere maso ko fo ka fo garjagale kala alade sanfe garjagale kala alade duguma nu yere maso ko fo bado ode do re ala kelimto de bake ubode fo ewa hari nu mo fo fana qulillah mamure ka fo ko ala de do jabuli kala ti soro ulaw jabuli kala site saka soro ila ka fo alate u yere bado ade de do
nu yere ya fo nu yere afule nu yere ma fo nu yere e ka fo jabul kala te sorela afo ala de do donc ala de be danfen garjage sanfe ala de be danfen garjage duguma hada made shikani di yere jate mina ko ede mo garjage kala e sababu doronde ebe fimu fenke hada madenye ube nyogona danfenye e ki yere jate mina sababu doronye ni ete dongodo e nyogona keme bakele de be ala bolo garjage kala ala de sanfe garjage kala ala de duguma wa inna aw iyyakum la huda aw fi dalal mubin aw ala ko ciden kafu ne ani aw kelembe kanda sanfe kelembe fili kono fili bangalen kono amma ko fula koni la tese ka ke kwambebe fili ka tese ka ke kwambebe kanda ka fanaka kelende be kanda ka kelembe fili kono nene aw jombe kanda ka mamuruna ka jama parce que tawhidi tigu ulu ye delela jelon fo ka tawhidi la ka bange ka pepere la tige aw mushriku fana delela sitaw bolo aka mushrika min nabala delela shidete aw bolo ala mais an tawhidi tigi ya anta bange ka pepere la tige ka jeya wala sisa jombe filila aw debe filila tawhidi tigu ulu debe kandaka ima ya kanda alako la ala huda mogo be kandaka e korota lendo mogo be kandaka e korota lendo ala ye kanda ye ke la ala huda me fili yoro aw fi dalal mubin fili banti e jigilende do e ma jigilende do fili banti ma jigilende do fili jigilende do ma jigile fe ma jigilende do qul ma marafuye la tusaluna amma ajramuna ambe junubu mununke aw tenyununka an taala qiyama wala nusalu amma tamaluna aw fana be minke an tenyinan kala mana an taye bangalide ka sira bange ka jeya ni min kandara ikandara yere min filila e sarabaga yala de sarabagati awunye ni an fana banka kanda minka an sarabaga ala de an ka sarabagati awye نفويه قل ما مرافويه يجمع بيننا ربنا أنتي على بامبي فرانيون كقيامة كنك ثم يفتح بيننا وكفى بكيرتي أن نيون شبل حق نتشناي وهو الفتاح العليم على ده كيرتي لنا على ده دوني مساي قل ما مرافويه أروني الذين ألحقتم به شركاء أي فونيرنا أي منو فرا alaka kuke janyoge ko fara alaka ayu yiranna nu uni bato kaka kalla wote bal huwa Allahu al-azizul hakim ala de dese masaye ala de kodo masaye ani kiri donna yaqulu ta'ala ibn kasir ko ala ko masamin korota lelo muqarrira tafarrudahu bil khalqi wa rizqi ala ba fonye masamin korota lendo ni aba na be ajeya nye ka sabati ko ale ala kelempo de dalike ko ale ala kelempo de be garjagalike wa infiradahu bi ilahiyati aida kan kibar ya fana ka sabati ko ale ala kelempo de ni bato kaka bato be kale ala kelempo de fakama kanu ya'tarifuna bi annahum la yarzuquhum min as-samai wal ardi comme mushriku yere tumba fo togomi ka fo garjare kelati ulula sanfe garjare kelati ula duguma ni alate ay bima yanzilu min al-matar wa yambutu min al-jar yere bado ku luka garjare kela sanfe o ka garjare kela duguma garjare kelati ula sanfe atula duguma illa Allah fo ala kelemto sanfe ka garjare munye ala debe sanji jigi kana uma ko ka garjage bodi sanji duguma taye munye dugukolo taye munye ala debe falen fe umbuye ka seneke fe umbuye ko garjage nayi mushriku yere jaha do ka fo ite se kan ninke ni ala kelimpe ute donc na yere yen nin dote ko ala kelimpe debe ninke awde ale debe garjage sampe ale debe garjage duma na yo do togomi فكذلك فليعلموا أنه لا إله غيره
o cogo kelen na musirikuw k'a dɔn fana ko bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ u k'o fana dɔ kɛ n'u y'a dɔn ko garijɛgɛkɛla tɛ sanfɛ a tɛ duguma ni ala tɛ u k'a dɔn fana k'a fɔ bato fɛn si tɛ ni ala kelen pewu tɛ وقوله نعلق وإنا وإياكم لا لا هدى أو في الدلال المبين هذا من باب اللف والنسر وباب عندما لف والنسر معنى كفر نيغونك وكفر كتشارك بونيونا كفر فانشيا أي واحد من الفريقين مبتل والآخر محق لا ينمو أن دولا كلام كوني جمع كل فلالا an dola kelen de ye mbe galon kan dola kelen be tinyaka la sabila ila an takunu antum wa nahnu ala alhuda aw ala dalal atisika ke komi aw kake kandaka aw kake filikunu obe aw kake ewa atisika ke la sabila ila an takunu antum wa nahnu ala alhuda aw ala dalal atisika ke aw ani aw an be kake kandaka ube aw ani aw an be kake filika o te se ka kew bal wahidun minna musibun kelen de ye sawabatige awni aw kelen de ye sababatige wa nahnu qad akhamna al burhan ونحن قد أخمنا البرهان على التوحيد أو أن يدري لا جو توحيدك توحيدي الدري لهم أن يجو كوفو فدل ويدل ليرا على بطلان ما أنتم عليه من الشرك بالله تعالى أم بالتوحيد من كان يدل ليرا دونك وياهيرا ko aw be min ka mushrikiya min ka ye fe munu fara ala ka mushrikiya min ke ni ala ye masa min koro talendo o ye delila ira kaw de be ngalona am balmo ni tara abdurrahman sadika tawsiri tan ni nyorola abe kuma prepare latige ko sobe tawhidi tige ye tawhidi je ya de ala ka kele bantana ka sheba yana ka koro tali anaka masabaya wiya bede prepare latige ka bede je ya yala mɔgɔ min b'o lahala la o ani mɔgɔ min ni e taara fɛn wɛrɛ danfɛn wɛrɛw de wele ka fara ala kan ko bato ka fara ala kan aw ye kelen ye minnu bɛ tawhidi kan n'u ye derelaw jɔ tawhidi kan k'a jɛya ka bange olu de bɛ tiɲɛ kan musirikiw aw de bɛ fili la walihaja qala nin de kosɔn ala ko wa inna aw iyyakum la ala huda aw fi dalal mubin anw ube aw andola kelembe kandaka ube andola kelembe filiko donc ciide ni mu'minu de be kandaka ulu de korotale no be kandaka mushriku be firide kono ulu de majigilendo wa qawluni ala ko qul la tushaluna amma ajramuna wala nushalu amma ta'malun manahu tabarru minhum nimla niye munye ciide mbarela umade mogodo kanata ni kata mogodo kanata subuhatigun kanata ni ayata ko ibe nin kedde layre ko cide nyere ko aw ante nyinen ka ka barala aw fanate nyinen kan ka barala akoro beki tafo beki take nunu ayawna nyogona subuhatigu beta dilo ula nin te ko min cide nye sira duma de ayata kenkin take ay cide mbari yara kabuma de manahu tabarri minhum abariyara kabumade ay lestum minna wala nahnu minkum awte awna anfanate awla ni bariyalide har qul ya ayyuhal kafiruna la abudu ma ta'budun ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين ننتكم تشيدني وسبتي ده نفنا يباري لده مباري يراك أبو مده باري لده نت أولا أتنا أنت فويلا ناتكلني أنت فويلا بل ندعوكم إلى الله تعالى وإلى توحيده وإفراد العبادة له لستم منا ولا نحن منكم أو تي أو نا أنفنتي أو لا بل ندعوكم إلى الله تعالى
ambe awwele kata ala kelem pewdema masamin koro talendo wa ila tauhidihi ambe wole kata ala bato ala kelem pew bato de ma wa infirad al ibadati lahu ambe wole kata de kabato beke ala kelem pewne aw na te kelenya de ante kelenya de atanna ante awla ambari yalembe nyogonna awun taye min yedoro kawwele kata alama kawwele kata ala kata tauhidima kawwele kata bato beka ke ala kelempewe amba wele kata odema fa ina ajabutum fa antum minna wa nahnu minkum nayo jabi wakati midesa awye awunye anfana yawye wala tawhidi tigini mushriki teseka ke kelenya bada fonni afana kera tawhidi tige komi nyogona wala akera kelenye meni omake ate kelenya de mimbe e kadro ka wele kana ala batoma ka wele kana tawhidima ka wele kana bato bekake alaye na yo jabi wakati mi aye kelenye ola na sunnoma anye kelenye awunye afana ye anye wayin ka jabutum men na yo galontige ya amaso oma fa nahnu buraa'u minkum wa antum buraa'u minna awa ambari lemba awma afana bari lembe awma balmo nonu ye tawsir bun kasir nonu kono me mogo dobe dawa kila sugu dobe jiya kono sisa alwala wal barau oko lini de bokoti ko fili alwala wal barau be dina kono de me dawa sugu munum be jiya kono sisa ko fo o lini de katige ka boy ko ambe kelenye wayen galonde de tawhidi tigini mushriki tesika ke kelenye silamani kafiri tesika ke kelenye mu'mini ni munafiki tesika ke kelenye kinya tigini galon tigi tesika ke kelenye sunna mo ni bid'a mo tesika ke kelenye abada nunu tesika ke kelenye ko abada nunu tesika ke kelenye galonde yo oye wele ni sugu de be jiya kono sisa ka be fara ɲɔgɔn ka dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn ka be fara ɲɔgɔn ka dɔrɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔnn'o tɔma welelikɛla sugu jama o tɔgɔ b'o la ni mɔgɔ min sɔnna o taama kɛ musiriki yɛrɛ kɛ arafida yɛrɛ sɛbananiya yɛrɛ kɛ sufi yɛrɛ kɛ kaburu batola yɛrɛ i n'u bɛɛ kɛlɛ e kɛra mɔgɔ sugu sugu ye e kɔni ka kɛ wulu jama la dɔrɔn i n'u ka jɛ dɔrɔn e ye u dɔ ye mais ke tawhidi cige cogo ke sunna mo cogo ke ciden bato bagay cogo ke qur'ana kalambaga ngane cogo ni koni ma sowlu tama yima do ka jamala u dotiye ibi contrôle de la killa gosi kam mo boli ka boyima ko dawa sugu de be jian kono sisa wode nyonya lendo alwala wal bara'u ko boye pew ko be ka ke kelenyanka jama fara nyogon ka doron wayen galonde mbalimo qur'ana ma muqabbila wala ciren ka sunna ma muqabbila wala salafu salihu ka tabulo to ka ma muqabbila wala la ka tin manda ma mbalimo kama qala taala waqti de sera wayin ka jabuka nimbe ko min ala ko masamin korotalen wayin ka jabuka nu yu galontigiya nu ye i galontigiya faqul li amali wa lakum amalukum afu ye ne ka baraw benye aw ka baraw bawye antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'u mimma ta'malun aw bari lembe ka bonne ka baraw ma ne fana bari lembe ka bo aw ka baraw ma onana aya wala kono wa qala ajja wa jalla alakum masammin ka ba korotalen qul ya ayyuhal kafirun afo ikafu kafirun la a'budu ma ta'budun aw be munum bato netano bato wala antum a'biduna ma a'budu ne fana be min bato la a'budu ma ta'buduna nete fem bato netana fem bato be munum bato wala antum a'biduna ma a'budu aw fanatina fem bato nebe min bato aw to bato wala ana abidu ma abattum aw kana nyefe fana aw bena nyefe aw be min bato metena bato
wala antum abiduna ma a'budu ne fana be min bato aw teno bato lakum dinukum waliya din wala ka dina baw bolon ka dina bin bolon yala o yecci de ñu sabati mushrika kadiya a bariyara ka buma de a bariyara ka buma ni nye bariyari de ka baru ka buma al wala wal bara mun bu ke kelenye o yede nu sonna ciden ka bato femma o ya bato ka fara ciden ka o be ke kelenye odela men ni o make ciden ko ante saka ke kelenye de atan doye nti aw doye ante foyla wala ambe saka joya sini inshallah ambe wuli qul yajma'u baynana rabbuna ya ala sunna subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk آية مغنسبة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani wolonfula shaharul muharram min hijra sankalo folo bisunye watani kelenai miladi nasaro kajate ba fulani mugani duru sankalo wolonfulanna bisunye o woronai ambe dawda bugu masjid raja wambo kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim hatta ija fujja an qulubihim ila akhir al-aya ni aya munun fulenni nye derisu temene anye dokala aya nununna wakati yansoro aya nunun tawsiri kononala wala tanfa'u safa'atu indahu ala ko yomal qiyamah do ko surunyali don o ten nafalike ala fe illa limani ajina lahu fo mogo min ni ala jenana ye e ka surunyali donke e be se ka surunyali donke ni ote mogo si ka surunyali donte se ka fen nafa mbalmo ni surunyali don min fule ni nye dere su temene anye do fo ala surunyali don qiyama keneka فأما الصفات التي تكون في الآخرة نوعان سوريا لدوم بك قيامة كنك كالتي فلادرو يادو صفاءة المنفية بصفاءة المثبتة وبه ni صفاء من فلان صفاءة منفية دي نيني ولا تنفع صفاءة عنده إلا لمن أذن له هي صفاءة المنفية سوريا دون سوغو دوبي على يوغي قيامة كنكا مانا مشركيو ka dalili ke musriku ye ube kafiru
ube munafiqiya kumbaba dalili teke nonunye ube mushriku ube bato femunum bato kafara alaka ko uluka ala deliwe la khara ko surnyani donc ye la khara o fanaye safatul manfiya o surnyani don genendo o teke qiyama keneka o de fule ya ni ala ko la tanfahum safaatu safiina onana ayawre kono ya ala ko la tanfahu safaatu inda illa liman azina lahu safa min beke qiyama keneka anko noniya fulado النوع الأول صفاءة قاسة وهي التي تكون للرسول قاسة لا يشاركه فيها غيره من الخلق وهي أقسام قيامك صفاء من صفاءة مثبتة ويرفنا يتشغو يفلي تشغو يفلو وكركرنا تيدني صلى الله عليه وسلم تشغو يفلنا ciidew boke mu'minu boke mogonuma be ko malikaw boke cogoya folo surunyani domunu kere kereyani ciidenya ani mogosite je ulula akelem pewde bo oke ulu folo jumae awwaluha safaatul ujuma o folo ye surunyani domba surunyali ba ciide nkere kerani o ye mogosito ke ni ciidente o don de resula nyo koriya ke katode ma nambeta adama fa bafwa letese ambeta nuha fa bafwa tese ambeta ibrahima fa bafwa tese ambeta musa fa bafwa tese ambeta isa fa bafwa tese cidende bake sallallahu alaihi wasallam ni surnyali don kere kerani cide ni nyefolo saniha safaatu li ahli aljannati lidukhul aljanna fulana ciden be ala deli arjanna dawunye ko ala ku ubilaw kadu arjanna ni arjanna dawundana arjanna ubada sogolen soro ciden de be ala deli daka yele arjanna dawun kadu arjanna ni safa afana min fulani nyen nin kere kera ni ciden de sallallahu alaihi wasallam ni nyefulana ثالثها صفاءة الرسول لأمه أبي طالب سبنا سرجالي دموني دلل منون كركراني تشيدن بدلل منك أبنانك يا أبو طالب كافو كافري دليل كake كافري harna ma bo jahannaba kono ka jahannaba janga kata ka fegaya o kerekirani Abu Talibi de o kerekirani ciden fana de ni ciden boke Abu Talibi aye ciden demen nin tawhidi la kosobe me alama kanda sara kafiriyaka ama alama kanda asara kafiraka tumami abtumbe saya bana la ciden yere tarafe puro akashere kuma ifulayin fodoro la ilaha illallah akofo qiyama na huja sorunin ninye ka ala delaye me amafo asara ka kafiriyaka abbasu ye ciden yin ngari sa sahalen dola ako Abu Talib ye joli minki yau ki demeli minke aye fen nafama wa ako aye fen nafama Abu Talib ako yomal kama do aka jahannaba so to de dahadai ciden ko ni aleka demelin tunte tawhidi demelin tunte atumbe ke fi darkil asfali minan nar akwa tumbe ke jahannaba dembe duguma de mais ayale demeli minke qiyama alebe ala deli ala ka kar janna aka jahannaba so fegaya ako abedo jahannaba so aleka jahannaba so to de dahadai asamra lama fula de do asiyam fula ba kono me akunkolo sembe ba ke kawuli sanfe kala ya imbolo donc cide nkere kerani ninye abe delili ke abinanke aya ka defalini tawhid demeli minka ala ka janga kata fega te bota suma kono de me cide mbe ala delaye ala ka janga kata fega nin